An balima Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ni tanu ni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma arajo Joliba lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔba an b'aw fo dantɛ foli min na ka fɔ aw ɲɛna aw danse aw ka kunnafoni gafew lakalili kɛnɛ kan lalala jɛmukan bɛ sigi aw ye don o don k'a daminɛ ntɛnɛn don fo ka se jumadenw ma ni wagati mana se ka ban an bɛ kɛnɛ kan gafew mana sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ limanaw an bɛ ayiwa ni kɛnɛ kan ka se ka o lakali aw ye. O kumana an b'a fɔ na aw danse limanaw gafe minnu bɛ an bolokɔrɔ bi o bɛ tali kɛ fasɛdi sɛbɛn lesɔr ayiwa min ye les échos welewele ale bi yan ka taa se nouvelle horizon ani le soir de Bamako an bɛna ninnu de lakali aw ka faamuya kama limanaw fasɛdi sɛbɛn min n'an k'a ma ko nouvelle horizon n k'a fɔ lesɔr n'o ye jamana ka fasiri ye ale y'a jira k'a fɔ ayiwa kalata minnu bɛ yen ni olu kan ka boloda jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnneyala jamanakuntigi kalata ayiwa ni a bolodalen bɛ ka bila san 2024 na ko ayiwa a bɔra a dɔw kɔrɔ fitinin dɔrɔn n'i ye jateminɛ kɛ ko ayiwa Mali gouvernement ayiwa ni autorité indépendante de gestion des élections n'u k'a ma ko EG ayiwa olu ka ɲɔgɔn faamuya kama a jirala k'a fɔ ko ayiwa min ye kalata ninnu ye a bɔra a dɔw kɔrɔ kunnafoni yɛrɛ bɔra ka bin kunungo minisiriso min b'an ka mara cɛmabɔli kunna ni gouvernement ka kuma lasela don colonel Abdoulaye Mayiga ale de ye kunnafoni lase kunnafonidi kɛnɛ dɔ senfɛ n'i y'a lajɛ ko ayiwa baara camanba de jateminɛba de kɛra ayiwa yɛlɛmani minnu bɛ ka boloda politikiko nasiraw ani jamana jɔsen kura nasiraw la Mali gouvernement y'a jira k'a fɔ ko ayiwa kalata minnu bolodalen bɛ ko jamanakuntigi kalata ale de bɛna ayiwa sɔni bɛna sigi ale de ka kosɛbɛ ka se ka kalata ninnu boloda walasa jamana an bɛ fɔrɔnjala fanga min kɔnɔna la an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ ani segin ka kɛ ayiwa ka fanga lase jamanadenw ma n'u kama ko retour à l'ordre constitutionnel walasa ayiwa yɔrɔ jamanakuntigi kalataw k'u bolodalen bɛ ka bila février kalo tile 4 ayiwa o ye tako fɔlɔ ye tako filanan o ye février kalo tile 18 ye san 2024 ko nka a bɔra dɔw kɔrɔ colonel Abdoulaye Mayiga ka ɲɛfɔliw la a yirala k'a fɔ fana min y'an ka kalata sɛbɛn sariya min bɛ kalata sɛbɛn ko la n'o ye loi électorale ye a jirala k'a fɔ o fana ka kɛ ni jamana ye sariya sunba kura min sɔrɔ sisan n'o ye constitution kura ye olu ka se ka da ɲɔgɔn ma baara ka se ka kɛ ni o ye ko a jirala k'a fɔ kalata in o fana y'a bɔkun ye a dɔw kɔrɔ o y'a kun dɔ ye min bɛ EJ fana ko fɔ autorité indépendante de gestion des élections ale kan ka baaraw daminɛ walasa fichier électoral fana ale fana ka se ka larawe maa minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ b'a kɔnɔ minnu sera kalata ye olu tɔgɔ ka se ka sɛbɛn walasa n'i y'a lajɛ min bɛ an ka RAVEC min n'o kɛra recensement administratif à vocation d'état civil a jirala k'a fɔ ko o RAVEC in fana ale kɛra ni Faransi ka cakɛda dɔ de bɛ yen nɔ o cakɛda min yɛrɛ ni a jirala k'a fɔ u k'a ma ko IDEMIA IDEMIA ale ye Faransi ka cakɛda ye ale de tun bɛ ka an ka base de données maaw tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ sɛbɛn min kan k'o bɛ o cakɛda in bolo ministre Abdoulaye Mayiga ka fɔ la ko a na kɛ o base de données min n'o dira u y'a jira k'a fɔ k'u ka juru bɛ jamana la a bɛ se miliyari 5 ɲɔgɔnna de ma n'i y'a lajɛ IDEMIA ale ye Mali ka base de données tɔgɔ sɛbɛn kala mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ sɛbɛn minnu kɔnɔna la k'o bɛ nin cakɛda in bolo walasa minisiri n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye a jirala k'a fɔ k'u y'a jira k'a fɔ ka miliyari 5 k'o de bɛ jamana la colonel Abdoulaye Mayiga y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye sababu dɔ ye minnu bɛ ka kɛ sababu ye kalata in a tɛna se ka kɛ ko hali min y'an ka carte d'identité biométrique yɔrɔ ale dilanli sen sumayalen don nin waati in na ko o bɛɛ lajɛlen de kɛmɛ nin cakɛda in fana ka baara de kɛlen bɛ ka carte biométrique in ka dilanli sumaya n'i y'a lajɛ ko a ko kɔni minisiri ka fɔ la a bilala vérificateur général ale ka bolo kan ka ban ko a bilalen kɔ vérificateur général ka bolo kan sɛgɛsɛgɛliw bolo ma ko o jaabiw yɛrɛ dɔw donna ka ban sabu a waati la san 2018 min ye minisiriso fila i n'a fɔ administration territoriale fo ka taa se minisiriso min b'an ka sɔrɔ ko kunna ko olu de ye baara in kɛ k'a sɔrɔ ni mun sara jamana la vérificateur général kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ
ko a ko limanaw Abdallah sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan nka yanni octobre kalo tile fɔlɔ natɔ in cɛ gouvernement y'a jira k'a fɔ k'a bɛna baara dɔ bila sen kan n'o ye bɔlɔlɔ kan na subahana mansin kan mɔgɔw ka se k'u tɔgɔ sɛbɛn walasa kalata minnu bolodalen bɛɛ lajɛlen ka se ka i sen don a ko la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ lesɔr kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko les échos limanaw écho welewele y'a jira k'a fɔ kalata min bɔra dɔw kɔrɔ sisan jamanaden caman de ɲininkara écho ka kuma la minnu bɛ yen n'olu fɛla o ye mun de ye kalata in a kɛli yɛrɛ la walasa min ye Amadu Sangare ale ye électricien ye ale kɔni ko ko ale nisɔndiyalen bɛ ayiwa don kofɔlen minnu fɔra hali n'a sɔrɔla waati kɛrɛnkɛrɛnnen ma di ko a sera sa jamana a ka segin jamanadenw ma n'o ye démocratie fanga kɔnɔna la ko gouvernement ye nin hakilila min ta ayiwa ko jamanaden bɛɛ ka hakilila ye nin min ye Umar Karambe ye ale ye fonctionnaire ye ale y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na ayiwa kalata ko fɛn fɛn bɛ yen n'o kuma bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi kalata ko waati yɛrɛ bɛ cogo min na n'o ye jamana kɔrɔnfɛla ka kalan camancɛ ka kalan ko ale kɔni bolo ni kalata ko k'a bɛ kɛ nin lahala in kɔnɔna la kalata jɛlen tɛna se ka kɛ Maimuna Sogodogo ale ye juriste ye ale y'a jira k'a fɔ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sisan hali n'a sɔrɔla ko gouvernement y'a jira k'a fɔ k'a bɛna kalataw boloda k'a bɛna se ka kɛ ni fɛɛrɛ jumɛn ye ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko politikimaw yɛrɛ bi bi in na jamanadenw ka danayaba tɛ politikimaw kan n'a fɔra k'a fɔ ko jamana ko k'a bɛna kalata kɛ an bɛ lakanabaliya kɔnɔ ko ale kɔni ka jate la ko maa caman bɛ k'a kɛ i n'a fɔ Bamako dɔrɔn de ye Mali ye ko Mali faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ hali n'u ko k'u bɛ kalata kɛ a kalata ninnu bɛɛ sen tɛna se ka ye a ko la Thomas Pujugu ale ye lakɔli karamɔgɔ ye ale y'a jira k'a fɔ ko gouvernement ko k'a bɛna kalata minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi kalata ko waati in na tiɲɛ don ko an mɛnna furanjɛla fanga kɔnɔ kosɛbɛ ko nka jamanakuntigi kalata min bɛ yen n'o bɛna boloda ale kɔni bolo nin t'a kɛ waati ye min ye Ali Badara Sogoba ale ye assistant financier ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali gɛlɛya bilama a bɛ cogo min na ko jamanakuntigi ko tɛ ale kɔni ka jate la jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen sisan n'o ye faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye n'i y'a d'ale ma hali n'u bɛ se ka san 10 kɛ jamana in kɔnɔ u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ lakanabaliya la n'o tɛ ko jamanakuntigi ko tɛ Mali gɛlɛya ko ye Ismaila Dukure ale ye garage baarakɛla ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen sisan u bɛ ka baara min kɛ u ye yɛlɛmani minnu boloda o y'ale fɛla yɛrɛ ye ko n'an ko k'an bɛ kalata wɛrɛ kɛ ko an bɛ sɔn ka bila gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔna la Aminata Tarawele ale ye jagokɛla ye ale y'a jira k'a fɔ ko nin ye kunnafoni duman ye jamana ɲɛmɔgɔw k'u bɛ jamanakuntigi kalata dɔrɔn boloda sabu ko nin y'a waati ye sabu ko an mɛnna furanjɛla fanga in kɔnɔ ten a bɛ laban ni maa min ye o ye Fuseni Diko ye ale ye kalanden ye ale ko kɔni ko an ka bɔ furanjɛla fanga in kɔnɔ o de ye ale yɛrɛ hakilila ye limanaw ni kunnafoni ninnu an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasidi sɛbɛn bɛ n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko jɛrɛjɛkuluba min bɛ yen n'u k'a ma ko cadre stratégique permanent pour la paix, la sécurité et le développement CSPPSD ale kɔni jɛrɛjɛkulu in limanaw ko don nataw la farafarali bɛ sɔn ka ye a kɔnɔna la sabu hakilila min bɛ nin jɛrɛjɛkuluba in na tɔnden minnu b'a kɔnɔ olu ka hakilila to ye a fɔlɔ ye min ye jɛrɛjɛkulu min bɛ n'o k'a ma ko MSA Mouvement pour le Salut de l'Azawad ale kɔni ye da tan ka bɔ ale y'a jira k'a fɔ ale sen tɛ ni jɛrɛjɛkulu in foyi la bilen sabu k'u bɛ hakililaw ta hakilila minnu bɛ yen ni u t'u sara tɔndenw yɛrɛ la a dɔw yɔrɔ CEMA coordination des mouvements de l'Azawad ale de bɛ jɛrɛjɛkulu in yɛrɛ ɲɛma ko kosa in na ko CEMA y'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ de b'olu ma ka ɲɛsin min ye Mali finitigiw ma walasa min ye jɛrɛjɛkulu in ye ni o ye CSPPSD a
PSD ko a bɛ sɔn ka ci don nataw la sabu MSA y'a jira k'a fɔ ale min yɛrɛ bɛ jɛkulu in kɔnɔ ale y'a tu tigɛbaa dɔ ye ale y'a jira k'a fɔ ko ale tɛna to ayiwa min ye ni jɛkuluba in kɔnɔna la sabu ko bi in na olu minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na n'o ye accord pour la paix ye olu de kɛn bɛ kɛlɛ Mali finitigiw ma bi o dun o tɛ se ka ɲɛ mugu minnu bɛ foro dugumakolo jukɔrɔ n'a kɛra u sababu ye ko u bɛɛ lajɛlen tun bɛ forotaga sira de kan wotoro dɔ kɔnɔna la o kɔni taala yɛrɛ mugu kan jamana mugu forona n'u ye ko dɔngɔnɔ jamanaw kɔni na ayiwa dɔngɔnɔ jamanaw kɔni na ayiwa ni wari can dɔngɔnɔ jamanaw la kosɛbɛ ko i b'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa u ka forow la olu de bɛ taa bɛn ni walejugu ninnu ye o de la ko hali a ɲɔgɔnna dɔ fana kɛra